Parce que le Mali a raison. Le Mali a bel et bien raison. Donc, vous avez presque de blackout. Nimbe Antonio Guterres a interview bi France doit ngalim ke. Mbi bla ika sengata RFI le 15 éléments namé. France ba fo colonie a laissé la Côte d'Ivoire en plein vol. Au Corée dit oni bolofara mimbe no e ministre oni Côte d'Ivoire bena janfa kan mais bi oni me fait ka Côte d'Ivoire lâcher parce que ministre écrit ka adressé. Oda ke bi Antonio Guterres kumara. Parce que Alassane Fene ce qui sera sur la janfa là ou duni djien de benaka janfa pour l'intérêt de la France France comment on est comment audun de ne blaka sur sous blakata Mali d'Afrique kata centre bet sikado nyona donc dokuma oda to Antonio Guterres kumara bi et ayekuma nin kalanga fako mercenaire ni mercenaire ça c'est une atteinte ça c'est une ingérence aux affaires intérieures du pays. Pourquoi? Et jamana mi marfa be sekana wal jamana kan togo jume. Premier ministre ta kalama, président ta kalama, ministre de la défense ta kalama, jamana autorité ta kalama. Olu ni marfa kana, Nations Unies missiona, Nations Unies refene ta kalama. Et comment côté mercenaires? Il est temps que le gouvernement n'a pas njabi de. Pour que tu n'aies pas njabi parce que c'est un dossier judiciaire. Ce n'est plus un dossier politique, ni un dossier diplomatique. Il est temps que le gouvernement malien se réserve maintenant de répondre et de faire de communiquer sur ce dossier. Il y en a mal interprété. Parce qu'une fois que le dossier est judiciarisé là, il y a un procureur général qui a boulot de cas. Donc, en bas, il y a un procureur général fait. Antonio Guterres a dit le parquet du Mali ainsi que les juges d'instruction ont des éléments pour apprécier ce qu'ils viennent de faire. N'a soro marfa mun b'u bolo n'a soro muru mun b'u bolo ni Antonio Guterres bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ni marfa ka taa wali jamana kan sans autorisation sans ordre de mission e tɛ se k'i sigilen dɔ k'a fɔ k'o tɛ mercenaire ye mais kuma mercenaire kɔrɔ ko wa e ni Assimi bɛ téléphone na o kɔrɔ ko dutu t'a la u kun ye fɛn bɛɛ labɛn pour que ministre kun bɛ to yan cogo jumɛn parce que u ye ni contrat ninnu signé ni IBK ye ninnu de kun bɛ don ka tɛmɛ ka taa avion marché bɛ di an ka opérateur économique dɔw ma carburant marché bɛ d'u ma. Ne nous digna, on a bidurudi. Ça veut dire 50-50. Nous, 50 digna chèque, au bout de la fly. Donc, nous devons avions de bloc au boulot, au temps mission. Est-ce que nous avons un élément national de soutien quand on a corps contingent Kaboulka, corps contingent me moutidi, mon autre mouti. Corps contingent me tomoktudi. Nous avons un élément national de soutien. Il y a un canard bon kangatami, a kangata soutien na contingent mi, a mangato de fiwa. Donc, nous n'avons pas Bamako d'oreille. Nous de y dongo chamanke. Mais dongo chekina mouyo tient parce que nous n'avons pas Assimi Rekana, Assimi déloger à bof Assimi, Genga bof Fangala. Aucun n'a pas yodi. Ala et tient bangé Makoroko douaou. Malien barka tigou, malien douaou, donga douaou. Donc, Antonio Guterres Boraka Jodi Malima. A comme mercenarité, mais à ma allusion que ministre de lettre Moussana a dit Malima, car il a fait aller Manunchi à ta kalama. Donc, il y a qu'à faire l'ONU même se contredit sur ce dossier. Au delà de mis pour Mali juger, ou coup tout là quand nous juger, Marsab la juge, mesure d'or est allé car il a qu'à faire, nous me fait comment, parce que Amina ta système reçu de là. Ni mercenaire de Nega Jamana sans fait bas à la si, car caméra joaka, à Donatoum n'a beau fort, à l'abla la tour n'a beau fort, à cap d'aloin mi à beau fort. Il m'a Mali gouvernement bafo Côte d'Ivoire est en train de tout faire pour empêcher la manifestation de la vérité. Au corps fait ça ni tient ni barala ou ba do te fait tient kadao. Et mais Alassane Bigi Nyashin Sedao de ma Barça bla Sedao on ne de Jeraka ale ni ministre bolo farao amta France na mission na Mali d'Afrique. Wa tanga ni mission nous kumbe ibeka ka wati sauf ni ministre nga manda bang masala ba renouveler. Parce que ma fo non exécuté et ministre ande me bagade abanga shuta ka tubla abe jidama alors que ministre de en fa kabay. Mais elles sont trop dit. Et contrat signé mo 2 ans. Kaka seka na ni mo do kana ka mo deme. Amana ni mo kele. Chien kele, chien fla, chien nani. Serviteur sama me ministre Mamboulou. Ils sont no makon. Serviteur petit babro. Section de l'homme ministre Mamboulou. Ministre Massa ka donc afoko mo be dola ale tokola. Kata opération Mali kono. Donc ayo ni nga ko mo wolonvla mais groupe wolonvla mun dona. Ay ministre ere ni nga kona ministre ne boraka vokale madili kam ko kele enregistré. Mais wolonvla min dona o ko lutara munila. Ni mercenaire do ni mercenarité. Donc wolonvla mun dona Mali kono. Ni da chekina ne ya. Il a marché qui n'a dit là. Oh, wolon vla tarami.
ministre électrique k'ale ma deli k'a mɔgɔ kelen a ɲɛ la et Antonio Guterres bɔra k'a fɔ ko mercenaire tɛ ko parce que k'ale yɛrɛ bɛna Assimi wele donc voilà un peu Antonio Guterres ka interview ça n'engage pas l'ONU ye ONU ye assemblée de ONU ye commission de ONU ye résolution ko de ONU tɛ interviewé ko secrétaire général tɛ sigi a kalan avec la complicité de la France RFI ye min fɔ le 15 Antonio Guterres bɔlen filɛ k'o de jaabi nin parce que RFI ko i b'a dɔn k'a fɔ ko RFI ni Alassane Dramé file kelen na ils sont prêts ka ko in tiɲɛ da kɛnɛ kan k'a fɔ effectivement ONU de y'olu déployer ONU de y'olu employer k'a fɔ ko ka taa Mali déstabiliser i m'a ye Alassane b'a fɔ ko ONU de kan ka tiɲɛ fɔ nin ko la ayi ONU bagabaga kɔrɔ n'i ma tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ bɛ tiɲɛ fɔ France b'a fɔ le 15 RFI b'a fɔ ko l'ONU a laissé la Côte d'Ivoire en plein vol Antonio Guterres bɔra ka nin interview di donc a bɛ ko bɛ cogo min na l'affaire devient très compliquée parce que le Mali labɛnnen don ka nin ko tiɲɛ da kɛnɛ kan Mali transition chèque a ka hɔrɔnya n'a ka danbe a bɛ ko fila de la Côte d'Ivoire sɔrɔsiw ni France ka plainte diɲɛ ka da Mali transition na diɲɛ ka tigɛ Mali transition na a bɛ sɔrɔ nin dossier fila de fɛ ces deux dossiers sensibles là transition yɛrɛ ka crédibilité bɛ nin dossier fila de bolo o de y'a kɛ joona an n'a bɛnnen don ka ninnu juger audience publique qu'au juger avec des armes en position qu'on les a saisies k'a bɛɛ bɔ k'a da o ye ni minnu k'u ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi ye dɛ mais ni minnu jɛra n'a ye k'a fɔ k'olu ye mercenaires an bɛ micro jɔ olu la k'olu interviewer a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'a dɔn ONU ye fɛn min ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Mali tun bɛ bolo min kan ko jaja Mali tourisme ko kuma ye nkalon de bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Nations Unies ka mission tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka maliyɛnw faga ka maliyɛnw dɛmɛ k'u su ta c'est-à-dire n'u y'i faga u bɛ tila k'i dɛmɛ ka ji d'i ma n'u y'i faga u bɛ tila k'i dɛmɛ k'i ka su ta n'u y'i faga olu kelen de bɛ tila ka tila ka na tasuma don i ka bugu la ka na ni ji ye k'u bɛ i ka bugu faga donc Mali y'a fagabaga dɔn sisan secrétaire général ko wa ko mercenaire tɛ ministre ko mercenaire don ko parce que k'ale m'u ci Alassane ko ONU ka bɔ ka tiɲɛ fɔ n'o tɛ ale yɛrɛ bɛ kuma donc voilà un peu n bɛ n jɔ nin yɔrɔ la yan ka Antonio Guterres ka communiqué a bɔra ka interview min don communiqué tɛ i bɛ yafa ma a bɔra ka interview min di c'est k'a yirila k'a fɔ ko ça n'engage pas l'ONU k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ko ka t'u da ka sunɔgɔ tu sais France bɛ ɲinɛ fɛn kelen de kɔ France kun mɔgɔ bɛ Antonio Guterres ka bɔ bi pour que ka choix jo di Alassane ma k'a fɔ ko prise ko otage don n'o kɛra France furadama bɛ se fɛn kelen min na o ye armée de l'air ye pour que kata opération extérieure là quoi a bɛ se ka bɔ ni avion de sinon elle n'a jamais gagné en OPEX c'est en opération extérieure là a ma deli k'a gagné ni a ye Alassane nɛgɛ barisabula depuis fɛn kɛra Alassane ye sɔrɔsi 40 nabɔ ka na tɛngɛrɛ la Mali ye sɔrɔsi 1000 nabɔ ka t'olu encercler mais ni France ye Alassane nɛgɛ en 48 heures ala an t'a fɔ k'a dogo Mali donsow Mali sɔrɔsiw Mali tenitigiw u b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ Alassane ka dugu fankelen minɛ en 72 heures wa hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fanga o ye kelen ye filanan ye mun ye ka nɔgɔ bɔ o kuma na k'o tiɲɛna di minnu b'a la k'a fɔ ko les éléments de force spéciale n bɛna force spéciale kɔrɔ fɔ maliyɛnw ye k'a faamuya les forces spéciales opèrent derrière la ligne des ennemis n'a fɔra ko force spéciale tɛ dɔwɛrɛ dɛ ale bɛ intervention kɛ derrière la ligne des ennemis Cheick o tɛ dɔwɛrɛ o i b'o dɔn ni force spéciale bɛ don i bɛ taa sɔrɔ wagati min na a bɛ ka dadigɛ jugu la ou bien dugu bɛ ka dadigɛ la force spéciale donkun tɛ dɔwɛrɛ ka taa pont ci ka cible détruire o de ye force spéciale ye o de y'a to ni force spéciale bɛ taa mission na wali jamana kan a bɛ taa a b'a ka identité camoufler mais Cheick e bɛ ka taa dugu dɔ de dɛmɛ e bɛ ka identité dogo la wa est-ce que Côte d'Ivoire sɔrɔsiw nana k'u bɛna Mali sɔrɔsiw de dɛmɛ est-ce que Côte d'Ivoire sɔrɔsiw bɛ se k'u ka identité dogo Mali sɔrɔsiw la wa est-ce que n'i bɛ taa mission force spéciale mission na wali jamana kan i bɛ taa en tenue civile wa i bɛ taa en tenue militaire n'i y'i taalen en tenue militaire o kɔrɔ k'e ta kun de k'o dugu force spéciale dɛmɛ aw ka jɛ ka baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ force spéciale bɛ opérer mission minnu na ka cible dɔw détruire i bɛ taa sɔrɔ cible minnu bɛ ka aw sɛgɛn a bɛ force spéciale mɔgɔw ladon o bɛ t'o yɔrɔ ninnu détruire a bɛ se ka kɛ pont ye a bɛ se ka kɛ aéroport ye a bɛ se ka kɛ terrain sira ye a bɛ se ka kɛ aérogare ye a bɛ se ka kɛ yɔrɔbaw ye mais n'i nana le Mali est un pays partenaire de la Côte d'Ivoire c'est un pays ami de la Côte d'Ivoire e nana Mali de dɛmɛ e bɛ se cogo di ka na ni force spéciale éléments ye avec maintenant des passeports dont l'identité maintenant n'est pas connue donc i y'a dɔn
Mali ka Mopti ni Bayangara ni Dinandugu cibagaw de filɛ nin aw kana nin kuma la taa yɔrɔ si Mali bɛ ka min kɛ o de don Mali b'i préparer foyi tɛ nin ko ban Mali bɛ négociation de jɔ an tɛ émissaire reçoit an tɛ mɔgɔ reçoit nin dossier ko la tun mɔgɔ si sen kana se Mali la yan tun Alassane ye négociation fermée kak n'i y'a mɛn a bɛ galon ta ka da ɲɔgɔn na an y'a mɛn aw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a mɛn a bɛ taa fɔ ko otage do Assimi nin fɔ Assimi man ka nin fɔ an y'aw reçoit tuguni de donc ninnu ka jugement ka organiser an b'o bolo de kan k'u bɔ k'u yira diɲɛ la diɲɛ k'u dɔn diɲɛ ka kɛ seere ko mɔgɔw bɛ Nations Unies kɔnɔ avec la complicité de certaines puissances impérialistes k'a fɔ k'u labɛn n'o ka farafinduguw ci Afrique bɛɛ ka wuli k'i jɔ Mali kɔkɔrɔ nin dossier la Afrique dugu bɛɛ ka wuli ka Mali soutenir nin dossier la i n'a fɔ les 16 pays de l'Afrique de l'Union africaine olu wuli ka Mali soutenir cogo min na hali bi Afrique dugu ka wuli ka fara Mali kan ka tiɲɛ ka bange nin dossier la Ala ye tiɲɛ bange Ala y'a yira bi de k'a fɔ ko jama jira ONU min ka diɲɛ kɔnɔ ko ONU yɛrɛ de ye diɲɛ cibaga ye ni ɲɔgɔn de kɛra SDN na en 1945 la Société des Nations ni ɲɔgɔn de kɛra la donc bi Mali barikadenw Mali duwawudenw Mali yɛrɛ wolodenw a y'aw disi gosi k'a y'a bila yɔrɔ min na wallahi ni Ibra kun tora fanga la ka se bi masa Sow ye Mali ci parce que u ye contrat minnu signé i bɛ da nin MINUSMA ni Nations Unies ninnu de la k'i ka jamana t'u bolo u bɛ affaire di i den ma u b'a di i den terikɛ ma u bɛ marché di i ka opérateur économique ma u bɛ mobili kura san u bɛ taa dɔw sow san Sénégal u bɛ taa dɔw jɔ Faransi u bɛ taa dɔw san Canada tandis que filadugu b'a la ka ci dɔgɔnindugu b'a la ka ci donsow de b'a la ka relève ta armée tigɛ fila sirimɛ k'a da kɔ e k'i miiri ne nin kun ye Ibra sɔrɔ ye nin kun y'an ta tiɲɛnen c'est à dire nin kun y'an ka ko bannen de mais Ala ni duwawu Ala ye dugu in bɔ an ka foli bila Ala ye an ka barika da Ala ye an ka da kira ye an ka tanu bila an ka Assimi fo k'a barika da ni Assimi kun mana na kuma la sabu a sɔrɔ maliyɛnw ye doni ta ka dugu bila ninnu de kun bɛ don Cheikh n'u donna u b'u tila fila ye 25 bɛ fara ka taa dɔgɔnɔdugu ni filadugu ni donsow faga ka segin ka na ka tila ka na base la a nɔ la nin y'an ka mɔgɔw de y'an bolo dɛ n'a ye ninnu bila fo ka na san tɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ tugun donc Assimi bɛ sira min kan a kɛ continent kan a bɛ ka avion na réchauffer a k'o kɛ Assimi bɛ ka hélico bɛɛ réchauffer a k'o kɛ Assimi bɛ troupe bɛɛ bila n'entente a k'o kɛ dugu o dugu i wulila k'i bɛ Mali attaquer nin ko la Mali k'i i faron f'i sigiyɔrɔ la donc Assimi bɛ ka min kɛ nin de don qu'on engage est-ce que b'a kalama ka guerre procédure engagée CNT mɔgɔw ka loi guerre déclarée kabini sisan je veux que Maliki Diaw ka CNT convoqué ka déclaration kɛ direct ni force dissuasive fɛn fɛn y'i ɲɛ kɛrɛ bɔ Mali la a kɛra CEDEAO dugu o dugu ye Mali bɛ attaquer i kɛra dugu o dugu ye i kɛra dugu o dugu ye bi n bɛ n profiter ka nin ɲɛfin na bi Niger sɔrɔsiw ni EJ mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn na sɔgɔmada in na Niger avec le Barkhane olu ni EGS mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn na bi u ye mun kɛ u nana kuma don Mali territoire de kan tu as vu terroristes de Niger sɔrɔsiw gɛn Niger sɔrɔsiw ma se ka taa Niger de u bolila k'u bila Mali territoire de kan bi o kɛra sɔgɔmada in na André Bougan o kɛra André Bougan bi sɔgɔmada in na ni tɛ l'intervention de l'armée malienne n'u kun y'u dontɔ de est-ce que nin tɛ bɛnkan ya e bɛ terroriste gɛn e ni Ala na ka tɛ nin tɛ basa bɔtɔ ye bilakoro kɔ wa lamɛnbagaw hakɛ to e bɛ terroriste gɛn e ni Ala na ka tɛ terroriste ma e gɛn e bɛ ka terroriste gɛn e bɛ bolila terroriste ka wali jamana de kan terroriste de bolila Niger sɔrɔsiw ka dɔgɔ don Mali kɔnɔ Niger sɔrɔsikɛ ma boli ka t'i kalifa don Niger e ni Ala cɛ terroriste bɛ e gɛn ka Niger sɔrɔsiw gɛn k'u gɛn Niger sɔrɔsiw ma taa dugu wɛrɛ la dɛ u ma taa Mauritanie u ma taa Algérie u bolila k'u t'u kalifa don Mali de kan kɔnɔ mais nin bɛna kali cogo di bi c'est une manière ka échange de tir kɛ o kɔrɔ ka terroriste ka fɔ terroriste ma anw jigi ye Mali de a ye Mali attaquer e ni Ala cɛ barikani b'i fɛ yen i b'i ka fugariya la mun b'i t'i se kalifa se Mali sɔrɔsiw ma o kɛra bi sɔgɔmada in na André Bougan donc Cheikh Gafina Mali ka migi bɛɛ réchauffé an ka Albatros L30 an k'a bɛɛ réchauffé est-ce que b'a kalama missile fɛn fɛn bɛ yen u k'a bɛɛ bila en alerte Assimi y'a kɛ cogo min na 40 militaires 40 gendarmes nana tɛngɛrɛ la Assimi cɛ 1000 de bila ka taa lourdement armé avec 2 sections d'artillerie ka t'i jɔ u reculer ka segin c'est une blague tɛ yen ni Mali bɛ sa k'a to maliyɛn mɔgɔ kelen nin ko la Ala k'o tigi balo o ka dugu in tɔ la wuli k'a jɔ mais maliyɛn bɛɛ k'i nin di nin ko la maliyɛn bɛɛ k'a yɛrɛ di nin ko la maliyɛn bɛɛ ka prêt
et même Mignefina, Nama Sabi, Sini Ambebe Sanofe. Il est temps d'en lui au ministre Kata. Ça, c'est un jeu entre la ministre, Alassane Dramane, Ivaronga Yafama, Alassane Dramane Ouattara. Ale ni ministre, ani Francis, olu ka jeu de kuyeni. Bon, nous ne devons pas minke. Mali ba nyini abe yoro mina, ou benira. Nous ne pouvons pas. Quand on fait on peut pas de faga, ka flakan fo. Ou bien fla de faga, ka dogon fo. Ka chiao kunkanyona. Ou de la France est un état génocidaire. Francien, chia woloma du kele bako tous une YouTube ko domina. Apme bako bo nyona ke malla. Ala etien bange chek. Ka fi nu communiquer. Ninte foye. Malon ngani black rafa ngata men mbara. OK. Ameto okumu konna la ali. Anya ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi koro. No Laurent Gbagbo ye aka Ivoire were kuku hakili sigi otage ko ina. Parce que a fara be ka ira ka fo ka tien be ma da kenemaya. Ka fora ko contingent shaking de ñogon fali. Ko muna ni ambe mineli ko fola shaking fola munun temana ko muna mineli madame no la. O kele fila. Anya ye fana ni dogo kun temani konna la. Côte d'Ivoire dongli dala musokoroba Aisha Kone fana ye asimi futota. Bololo fara ni ko ina akuma tiara Côte d'Ivoire ko fait donc a jara dowe amadia dowe mais est-ce que ni situation c'est encore pour apaiser la situation entre le Mali et la Côte d'Ivoire mena min fina Bagbo e kuma min ka discours mun kana Bagbo ko contingent wolonvla do na ko Mali mo lumine ko na Mali be shegina mine c'est kuma bana indi yo muna awduna est-ce que Mali sera Côte contingent be ministre ngabolo ka Mali zero ma. Est-ce que Côte d'Ivoire élimination de soutien mundona frauduleusement Mali kono nu kumeta kata centre ti kasengana yoro Mali kunto kala ma parce que président Ngumbe e bi se ka so don to di e ba kala ma ka contingent wolon bla chi marine sere ministre nga base de données là bo be malien faka ka bo donc Bagbo e kuma min fo kuma ye logique di Alassane me ka Ivoirien avec ka jouer que Ivoirien na Alassane be yoro mi na parce que problème chamba de la Côte d'Ivoire Alassane me ka jouer que Ivoirien na aka tien fo Ivoirien ni aka donc a fo Alassane yana ka hine français la Alassane ga hine Ivoirien na Alassane ga ko Côte d'Ivoire dugu barka madi Alassane ga ko Côte d'Ivoire dugu nafa madi Alassane ga ko Côte d'Ivoire pays de la paix ko o fo boyer Côte d'Ivoire jokatin digorema ka bi kunte tu sais que Alassane ñugon cadre façon ga de to abuye bi se ka min shuko abla farafina na be farafin faka jeli bonte Alassane ñana foyi jeli bonte Alassane ñana foyi Bagbo discours mun kala c'est réel Aïcha Kone ka kuma antenda dola mais malien donateur be fo ali somadena mogo do e million kele ani ciment ton ngelen di ama o kata di do e numéro minana wa keme million kele 2 millions malien opérateur économique be photo mina wallahi ko bu mabel ni anto fanti ya fima ante ya fima donation ka ke to mina be ka keti même pas au kuna basabla ala o tien banque basabla Aïcha Kone ni a chien fola ya ka dongli da ni bitu Aïcha Kone be dongli da instrument réel odi mais tellement que dongli tolara ako kini mi pan basi kononton kuna kitise asimina oh Alassane Ndoye pan basi kini kuna na bora ani Bagbo tayina ni français a deme basi kini ayi paw de kuna Alassane ma delika fenke folo mi ni farafina ka hereba donc Alassane ma se basi kononton pambare kabi si ka kabi fenge donc li dara dakuma la mais Aïcha Kone fo ntinda do arola ka commenter kosobe ambi Aïcha Kone fo donc note Salifou ye Alassane fasada amari la demi Salifou koro mo Salifou be CNT la Salifou ya nga inkonde Salifou ya nga fierté di mais